lamini na bolomana dugu Mali kono Mali ko kan Boubacarifin ka bɛɛ lajɛlen fo k'u walimandɔ an sigira an ka kɛnɛ kan laadala jɛma anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala boli kɛ Boubacarifin jamana kunnafoni maanatɔ don nka bi ye ntɛnɛn ye duwaku bɛ daminɛ bi kunnafoni yɛrɛ dili fana bɛ daminɛ bi fo juma Boubacarifin k'a dɔn ntɛnɛndonya don do min ka kalan min ka teli min ka girin sabula min ye tile fila ye an bɛɛ bɛ so kɔnɔ i k'a dɔn an tɛ taa yɔrɔ la dugu man jɛ an bɛɛ bɛ jɛ ka duguba camancɛ de sɛgɛrɛ mun bɛ camancɛ in na dɛ Boubacarifin k'a dɔn n'i y'an bɔtɔ ye so k'an bɛ taa dugu kɔnɔ a na k'i ɲɛna ko fa b'an na mototigi sennama mobilitigi moto ni sen saba Boubacarifin an bɛɛ lajɛlen bɛ kalanso ɲɔgɔn na siraba kelen kan haraba Boubacarifin k'a dɔn dɔw mana maga ɲɔgɔn na a na k'i bolo ko diɲɛ wulitɔ don nin ye mun ye i bɛ fɛn fɛn nin ye mun ye nin ye kasira ye wa Boubacarifin duguba kɔnɔna de ka kalan fantanya nɔ don Ala ka dɔ bɔ a la Boubacarifin n'anw wulila ka bɔ an ka so an b'an tilen arajo jɛkafɔ la sabula n'anw sera ka ban an b'a dɔn min b'an ɲɛ kunnafonidi sɛbɛn tonnen don k'a laroué k'a sɛgɛsɛgɛ k'a bɔ ɲɔgɔn na Boubacarifin an mana bɛn min kan n'o tilala an ni ɲɔgɔn cɛ Boubacarifin k'a dɔn baara dabɔra min ye arajo ye sɔgɔmada in na Ahmed Jakite k'a dɔn ale bɛ jaw la k'an foto ta k'an yɛrɛkɛ diɲɛmaa k'an kumatɔ ye nka min ye kumakan ye o ka yɛrɛkɛ o ye Gibson control ni ale ye yamaruya di e wo ne wo Ahmed Jakite an bɛɛ lajɛlen dulolen bɛ jibi la n'a ko ho o y'a sɔrɔ an y'an k'a kan ni ani 90 Boubacarifin k'a dɔn marifakisɛ min ye o denkisɛ 1915 ani 15 ye min ye armu ye Boubacarifin i k'a dɔn armu o bɛ tali kɛ ka ɲɛsin i n'a fɔ marifajugu yɛrɛ marifa yɛrɛ cɛjuguba a n'a munition Boubacarifin k'a dɔn minɛ o la sɛbɛnnikɛla ko nin ko ninnu bɛ tali kɛ ka ɲɛsin minnu minɛna i k'a dɔn maajuguw la dondaw ani bɔdaw la jɛrɛjɛkulu min Boubacarifin n'u k'a ma ko SP CNLP Boubacarifin olu ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye min kɔni ye jamana bɔda ani donda ye fɛn o fɛn n'a kɔni don a kana don jamana kɔnɔ n'o dun fɔra douaniers Interpol brigade d'investigation spécialisée u ko min ma BIS Boubacarifin olu de carinen bɛ jamana bɔda ni jamana dondaw la i k'a dɔn pankurujugu kɛnɛw ninnu bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ marifa cɛjugu min bɛ tasuma sari ka bɔ a da fɛ Boubacarifin o den 35 o minɛna min ye a kilo yɛrɛ o bɛ t'i jɔ kilo 5000 875 min ye mugu pɛrɛnda ye Boubacarifin a ko sɛgɛsɛgɛli 8,950 o de kɛra Maninville la Boubacarifin i b'a ye k'a fɔ 735 mobili de sɛgɛsɛgɛra maa min n'olu bɛ moto kan o 237 min ye ayiwa tɛmɛdɔ gansan ye ni sɛbɛnfuraw lajɛli ye Boubacarifin i k'a dɔn tɛmɛ gansan i k'a dɔn o ye 7,992 sɛbɛnnikɛla ko conteneur 300 ani 4 o sɛgɛsɛgɛra k'a kɔnɔna lajɛ nin bɛɛ lajɛlen de sɛgɛsɛgɛlen kɔfɛ minnu sɔrɔla o de fɔlen filɛ san 2024 Boubacarifin n'i y'a ta k'a lajɛ min ye farafinna babolo in ye jateminɛ min fɔra ani min kan ka dala kosɛbɛ Maninville tɛmɛnen la mobili wo Boubacarifin ka taa se a bolofɛn kɔnɔna ma o sɛgɛsɛgɛli Boubacarifin o de ye wajibi ye o de kɛra sababu ye tɛgɛ ka da ni maramafɛn ninnu kan maramafɛn cɛjugu minnu ni maa t'u taa yɔrɔ dɔn a dabɔlen don min kama maa caman t'o dɔn Boubacarifin sabula dɔw kɔni olu ka baara bɛnnen bɛ nin de ma jamana furanjɛw ni ɲɔgɔn cɛ a ko wulikajɔ la juin kalo tile 4 ka taa bila tile 6 la ɲɔgɔn ye min kɛra Fafina babolo in kan u y'u banba min kan kosɛbɛ Boubacarifin o de marifa tasuma bɛ bɔ min da o bɛ tiɲɛni min kɛ a n'a bɛ taa di maa kabila minnu ma o dɔn dɛ o de la jɛkulu min n'o ye SPCNLP Boubacarifin k'a dɔn a ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri ɲɛna kosɛbɛ sabula ale de kɛra sababu ye bɔ ka kɛ nin minanjugu ninnu minɛni na a ko n'i y'a ta k'a lajɛ lakana tɛ taa abada Boubacarifin fo Maninville u ka degun min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin bamanjiya kɛwalew ma sabula nin minan caman bɛ yen a bɛ taa ka na feere bamanjiw de ma Boubacarifin minnu ka baara tɛ dɔwɛrɛ ni bɔ kɔ minnu ka baara tɛ dɔwɛrɛ bingani ani janfa kɔ o tuma ni u dɛsɛra marifa sɔrɔli la Boubacarifin a bɛ kɛ sababu ye caman ka bɔ u fana ka kɛwalew la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ témoin kɔnɔ
shere karamata wasu ngara le témoin ambe ufo ni entega do ni sabambe bo sabam no kama ko sorde Bamako wula sorde Bamako Imam Mahmud Diko kwa kan nali jongo ala apuluda ambe ko hura mi ni février kalen kleta ani nani o ye donye ayre no fe mauna kanu bawla ko donte wuli koyi mi ye imamu ye hagil nanjigi abeta mana Algérie ka fe baw abulila ni gati nyama doyi ba kuma kunfolo la foraka tari forake ko sa fe anana ye ka foko mi ye Algérie jamana kuntigi no Abdel Majid Tebboune ko de wele bla Imam Mahmud Diko ma akata ke sere ka fara Algérie ma bawka mi ye Misri ye o joli baraw akase kata ye o keneka o Misri belebele min boba no bala ka ko fo Algérie jamana kuntigi ka fola no ye Abdel Majid Tebboune akoni ya jirasa ka fo mi ye imamu ya ka joni keneka no ye Misri belebele mi no kanga jo Algérie konnana ko abara ka manga fo imamu ko bawu mi ye dine mamunu begiye nyefe no luka bara nyeshime alislamaya yangalima ana ko koromadoli na sankoro talima jongo ala ko bibi na ko Imam Mahmud Diko ka be abejati o maula baniya laje mi mbese ga ke imamu ga tali ni kenenga kata sorola amata aunga jamana chamajoro fongo nyamo ka kanu yana ulu machi abena wati fana konna ma wati mi farana ni Algérie ku fo me yongo an funu me yana bawu Algérie benga sababe no tega no blala ale ka jamana e faba konna na ale ko ngundu gombo o sabe ngo fe kata soro sabe kono ko no accord d'Alger de paix o koni o kunte aunga jamana o kunte here auma auna no o bela jile de jati minasa ka fiye tafa ye ni go sabe hura ni ga faraka afli bajila ni ya laje o faranga fli ibaye ka fo Algérie jamana fama ulu ko ni ya jirasa ka fo na ko ka ba aun sembo aun ni mamuru lun che kuma nyesra tamalila mi ye tabulo wore an fara no tani ka onyeshi auma mi ye Imam Mahmud Diko ye ale tara Algérie ka ta chun Algérie du koloka panguru tale ko ka bo anga e panguru jigi kena kaya ka ta chun Algérie ka sorola aun ni Algérie jamana nyamaw aunu mandi o bela jile mba jirasa ka fo eko imamu ko siga kala la na sorola amata na ngwa gundo doye Allah bole goyi mi ye imamu ye eko ayre masaba koro kuma wa aya jirasa ka fo ale ga nali afo aga tagali Algérie jamana konnana na sorola ka ta sorola Elaji Ibrahim Bokar Keita alaga hinala o ka fanga dafille ko ibaye ko bembalia unana do M5 mauni nyanje bawo M5 de kala sabo ni ga Elaji Ibrahim Bokar Keita alaga hinani ga fanga ni ga o dafri wani ya laje imamu go kala era ni misana ibega binina koi ko mi M5 ye M5 ma do be bibi na ale no lu mani bawo ucha mangwani ku nana ale de taka ke keleke bere wasa ku ma ko ni ga onyene bo wano fana bolai chama fana ko ni gumba fesa ale ka efunu wulisa chamajoro fanga nyamo nove wasa ibeka bilego wasa ulu era kasega joro zoro kale ya jira ka fo jamana yi aletna jamana yi java wa mi ye jamana yi tabulo chama be akonnana jamana yi jamana koro baye wani ya laje amedunu no ko bi mi ye chamajoro fanga nyamo yi ube bara mi na bara ngoni jongo ala nu ma kokoro mado ala jongo ala kuma wore manga bo anike wore manga ye ma wore la ngani ya laje mi ye esema mawye kata se efelama mi angele ko ka kidali mina ko bla anga marakon nana ma chama be yi ni terroriste nununa ubulla ni gatu nyama dogo yoro ke efe Algérie kon nay ni bela jele ko ni besigana buya Imam Mahmud Diko ka joro fanga nyamo ve ka jira ka fo anu be nyo angala ma atale mi vle ni Algérie jamana kon nana fero no tikala o kofesa ni itiza watta ni kale o tarabo o ko kon nana ko yalma ko Imamu ni Algérie ka o ko lu tata flekilna ni ka fiawa ni ngali bo mega ke ni wese bay so mina ya salo ka bo e sorde e Bamako kono Maymuna Doumbouya aka fatiri bo men siliki membulo karika do mbi bone seben minu ka ma 22 septembre yele ma horonya do ni nya santa ni woro ya abin nyege abolu ko shiye bakile kema sababi ulovla anifla ma mi nye ni zebe atwa de ko CT bo siliki ika do jandu nyere la koroko kadi bo siliki ka do aywa mi nye ngaba furaye akabo badini dama yelma ni notaire min do ya Alassane T Sangare bo siliki yalma anakara soro wa tara anakungo soro sabula mi nye se favor milliards sabaye bo siliki ka do chambre de commerce et d'industrie du Mali akunyo do titre foncier do de la bo siliki eko 3 milliards mata gwanzandi sabula fere kera so kama bakasiri ka amabo ble wa wari yere duda bakasiri ki sebene kala ko
san 1999 chambre de commerce et d'industrie du Mali a do o do y'a sɔrɔ Juguyaramɛ kɛ de ye président ye Yusufu Bacili nana wuli ka jɔ bolo da chambre de commerce ye a jabala bi yɔrɔ min suguba kɔnɔ yen dɔgɔyara yɔrɔ ni ka dɔgɔ yɔrɔ cɛn ye tɛ n'a fɔra Mali milliardaires ka ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ ye nin yɔrɔ ye a man kan o tuma u ka yɔrɔ saniyalen ɲini yɔrɔ belebeleba ɲini yɔrɔ cɛɲi ɲini Boubacar k'i k'a dɔn Yusufu Bacili nana wuli ka jɔ bolo da i k'a dɔn a ye dugukolo belebele dɔ ye i k'a dɔn a y'o tigiw taama ɲɔgɔn o so in o tigi kun ye maa min ye Ala ka hinɛ Alifa Gambi o tiɲɛ tabaw de ta kun ye dugukolo in ye a n'u kumana Boubacar k'i k'a dɔn u kumanen u nana bɛn yɔrɔ in feereli ko la Boubacar chambre de commerce de bɛna yɔrɔ in san miliyari 2 ani miliyɔn 732 bɛn kɛra wari de kan i k'a dɔn a ka kɛ sariya kɔnɔ notaire da ka don a la kɔrɔfɔ in taara sara i k'a dɔn notaire Alassane T Sangare la Boubacar k'i k'a dɔn min bi d'o ma ani sɛbɛnfura ɲɛnabɔli a n'a ta ka segin wari taara gun miliyari 3 sifa wari la u y'a wari jɛ bɔ k'a da tɛgɛ ten Ngami Boubacar k'i k'a dɔn chambre de commerce jɔnkwala an ye titre foncier sɔrɔ nin yɔrɔ in filɛ quartier du fleuve la nin yɔrɔ in de bɛna jɔ ka kɛ chambre de commerce kura a jabala ye kuma min ni wariko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔra Boubacar k'i b'a ye k'a fɔ kɔfɛ ko Kangale nana don ko la sabula min ye awa tiɲɛ tabaw ye kamalen kelen b'u la o ko anw fa dugukolo ne ma jɛn n'a feereli ye yɔrɔ feereli kɔ k'a ban wari minɛni ne ko e ma jɛn n'a ye Boubacar k'i k'a dɔn a ma sa suruku wa min ye Mahamadu Gambi ko k'u fa tiɲɛ don o kɔrɔ fila min kɔni ye yɔrɔ in feere ale ma jɛn n'a ye feere ka bɔrɔtɔ Boubacar k'o den nana kɛ tribunal ta ye tribunal de grande instance commune sabanan u taara da bɔgɔ jinɛ ka olu ɲɛkɔrɔ Boubacar k'i k'a dɔn u ye chambre de commerce ci a dagɛlɛgɛ la Ngami u ka a feere ma bɔ awa a minɛna la han yɔrɔ in ma feere ni yɔrɔ ma feere Boubacar k'a dɔn bolokoli ma bɔ min ye Bilakoro ka npogo ye o tɛ segin a ma wa miliyari 3 in o dun bɛ mini Boubacar k'i k'a dɔn ko gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten sɛbɛnnikɛla ko kuma in bi wuli k'u bi sɛgɛsɛgɛli kɛ kuma min ye pôle économique ye financier ko in taara da olu ɲɛkɔrɔ Boubacar k'olu ko nin tɛ baasi ye o tuma wari dira min ni minnu ma olu bɛɛ min balimakɛ cɛ 2 n'o ye Gambilakaw ka nin kamalen 2 ye Gambi Sakɔ kɔsɔ a banna koyi kelen taara da Canada kelen taara Faransi waliwari ya u ma dugukolo feere de u y'a feere n'a sɔrɔ u ma tɔw ta balima tɔw ta di dun u ma taa ni waliwari ye wa Mahamadu Gambi i ye ko sa ma dɛ Mahamadu nin Juguyaramɛ ne t'a dɔn a ye yɔrɔ jira na ne ka taa a ko ɲɛti ko yɔrɔ feerela ko ale ma jɛn n'a ye Boubacar k'i sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ko in gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten sɛbɛnnikɛla ko kungo sɔrɔ man go nin ko nin bɛna dɔ fara awa i k'a dɔn Yusufu Bacili kungo kan i b'a dɔn min bɛ wa maa bɛ se ka ɲininkali kɛ n b'a dɔn o bɛ sɔn k'o fana kɛ sɛbɛn dɔ bɛ ɲini tribunal la ni adamaden banna n'i bɛna a ka bolofɛn feere i bɛ t'o sɛbɛn de ɲini n'i y'o ɲini ka na o fana tɛ d'i ma fo balima bɛɛ ka jɛn n'a ye fana o jugement bɛ kɛ don min o kɔni yɔrɔ in tɛ se ka feere abada o tɛ se ka kɛ o dɔw bɛ n'o fɔ i b'a sɔrɔ la dɔ bɛna dɔ kan de dɔ bɛ fɛ ka dɔrɔmɛ 20 nɔfɛ ni kɛlɛ wulila dɔ b'a fɔ ko bɛ taa nin kɔ la Boubacar sɛbɛnnikɛla ko maa min yɛrɛ kɔni ni o kɔni jalaki bɛ ko in na kosɛbɛ o de ye notaire ye notaire bɛ se ka sɛbɛnfuraw labɛn ka wariko jalatigɛ wari kasara ka di ninnu ma i k'a dɔn fiɲɛ o fiɲɛ walima fɛn o fɛn bɛna ni gɛlɛya ye nin yɔrɔ suguw feereli la notaire kan k'a bɛɛ lajɛlen de sɛgɛsɛgɛ fo k'a ban yanni wari ka daw tigɛ Boubacar yalima i k'a dɔn u ye ɲɔ suru su fɛ wa ɲininkali tun bɛ bɛn sɛbɛnnikɛla kɔni ko in gɛlɛyalen bɛ fo k'a fɔ k'a to ten sabula chambre de commerce et d'industrie a ka miliyari 3 ɲini ka taa dɛndɛnwo fɛ o de la min kɔni ye chambre ye olu kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ kɛ an kana dugukolo sɔrɔ o ka bɛn tiɲɛ ma nka wari min bɔra kun Boubacar k'i k'a dɔn u ka avocat kɔni wuli ka jɔ boloda ka sɛgɛsɛgɛli kɛ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw kɔni b'u sɛbɛn kɔrɔsɔn sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn Yusufu Bacili u taara ɲininka tuguni nka a kɛra a yɛrɛ ka avocat ɲɛna kasobonba la e ye miliyari 3 bɔ k'a di dugukolo ko la sɛbɛnko ma ɲɛnabɔ dɛ sabula i
k'a dɔn a feereli ma bɔ sariatigiw ko i k'a dɔn dugukolotigiw ka dugukolo ka di o maa saba de ye tiɲɛ in dabaa ye kelen kɔni ma jɛn n'a ye yalima aw sera ka feere kɛ nin kan ka wari ta k'a di k'a sɔrɔ dɔ ma jɛn n'a ye ka da mun kan Bougazelli k'o ɲininkaliw kɔni bɛɛ notaire fana i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛli fana bɛ sen na CFA wari miliyari 3 an bɛ don min na ko bi Bougazelli k'a dɔn nin wari in ka ca a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin kɔni bɛna dɔ fara i k'a dɔn juguya bɛ kɛ kungo kan Yusufu Bacili y'a dɔn a yɛrɛ degunnen don sabula ko dɔ gunnen don a la miliyari 10 CFA wari Covid wari Bougazelli ko o kiiri yɛrɛ ma tigɛ ni miliyari 3 ko kuma wɛrɛ nana fɔ ka na far'o kan Bougazelli k'a dɔn a n'a jɛɲɔgɔn minnu minɛnen bɛ fasiriba ko nin bɛna dɔ fara gɛlɛya kan kosɛbɛ jango kɔsɛ in na liberté provisoire kun ɲinina sɔma k'o ma Bougazelli nin na ko tɔ gɛlɛya wa ɲininkali to bɛ bɛn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ 22 septembre kɔnɔ yɛlɛma hɔrɔnya don Siriki kun bi di kun dere tɛ di o k'a sɔrɔ kunkolo yɛrɛ bi k'a da la dɛ sɛbɛn bi cogo di karamɔgɔ dɔ tuma ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko le malien sɛbɛn fɔlɔ in a bɔ ko 2,259 n'i y'a lajɛ Y Sangare nin y'a ka fasiri ye ko min ye halisa anw ka jamanaw n'o ye Alliance des États du Sahel ye u ka bɔli CEDEAO o kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ Communauté des États de l'Afrique de l'Ouest an k'a ma ko CEDEAO jɔn ko ala an ka bɔli n'o ye AES jamanaw ye olu kɔni bɔ CEDEAO la janvier kalo tile 29 san 2025 i b'a ye k'a fɔ CEDEAO a ye communiqué kɛ o communiqué bɛ tali kɛ fɛn min kan ka ɲɛsin jamana saba in ma i b'o dɔn wa o de ye jɔn ko ala anw jɛna n'aw ka taali ye aw kɔni aw taara aw tɛ CEDEAO ko kuma fɔ tuguni janvier kalo tile 29 tɛmɛlen san 2025 o b'a jira fana k'a fɔ a fɔ k'o t'a jira k'an farala ka bɔ ɲɔgɔn na min ye AES jamanaw ye jamanadenw olu bɛ munumunu salo kɛ CEDEAO jamanaw kɔnɔna na i n'a fɔ CEDEAO k'an to a kɔnɔna na an tun bɛ munumunu salo boloda cogo min na n'o tɛmɛna ka bɔ yen wa ko k'olu ka CEDEAO passeport bɛ maa o maa bolo hali carte d'identité nationale o bɛ maa minnu bolo ni CEDEAO bɛ a ko bɛɛ lajɛlen ni ka a mataama maana a nɔfɛ ko o sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ lakodɔn wa k'a jira fana k'a fɔ k'i tɛ don CEDEAO ni AES jamana maa ye k'i tɛ don CEDEAO jamanaw kɔnɔna na ko n'i ma visa ta wa ko la ko o tɛ a la min ye visa ko ye visa ko t'a la maanifinw bɛ munumunu salo kɛ wa o kɛn bɛ ka bolofɛn min boloda fana kuma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ o de ye u ka lajɛrɛ belebele dɔ bɛ yen o kan ka boloda CEDEAO jamanakuntigiw fɛ min kɔni senfɛ sa anw ka farali ka bɔ ɲɔgɔn na taabolo minnu bɛ n'olu kan ka taama jɛkulu fila in ni ɲɔgɔn cɛ o bɛna taa sigi ni ka o kuma sɛbɛkɔrɔ fɔ n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye anw ka faso maliba o minisiriso min n'o ɲɛsin bɛ faso Mali ani jamana wɛrɛw cɛ sira taamali ma n'a yɛrɛ ka wulikajɔ bonya an bɛ kosɛbɛ ko in kɔnɔ n'o ye son excellence Ablaye Diop n'i y'a ta k'a lajɛ cɛja kɔni ale y'a jira k'a fɔ anw ni CEDEAO k'an kɔ don ɲɔgɔn na k'o t'a jira k'a fɔ ko min ye jamana ninnu ye ko jamanaw kɔ donna ɲɔgɔn na koyi min ye anw bɛɛ lajɛlen ka to an ka kulu kɔnɔna na bon an y'a ye k'a fɔ CEDEAO a t'a la k'anw ka baara kɛ tuguni o de kɛla sabu ye anw ye AES ni ka o sigi sen kan o sigilen kɔ sen kan min ye anw ni CEDEAO jamana tɔw ye adamadenya ani balimaya min b'a ni ɲɔgɔn cɛ o kɔni an b'o juru sama ni ɲɔgɔn cɛ wa min ye CEDEAO ye k'u kun ye lettre dɔ kɛ min kɔni n'o o kɛla ka bɛn janvier kalo tile 13 ma min senfɛ sa u y'a jira k'a fɔ CEDEAO k'a kɛn bɛ ka laɲini dɔ kɛ min ye o ni AES jamanaw ka jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ an ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kɔnɔna na anw ka fara ɲɔgɔn na kuma ani bɛnkan minnu bɛ se ka latɛmɛ ani ɲɔgɔn cɛ sanni feere siraw fɛ ani munumunu salo minnu bɛ se ka kɛ AES jamanaw kɔnɔ ani CEDEAO jamanaw kɔnɔna na ka taa sɔrɔla a ma kɛ ni gɛlɛya ye o jɛkulu in ka baara k'a bɛna ɲɛsin o de ma min Ablaye Diop ye ale kɔni y'a jira ko waati ni don nataw kɔnɔna na ko bɛnkan ko n'a ye kulu fila in ni ɲɔgɔn cɛ ko wa k'an wajibiyalen bɛ ka bɛn fana koyi bawo ko n'an ma bɛn k'a bɛ kɛ gɛlɛya ye ka ɲɛsin CEDEAO jamanaw de ma nin ko sɛbɛn min y'a salo ka bɔ le malien kɔnɔ Y Sangare a ka fasiri Bougazelli ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'humanité Bougazelli k'a dɔn hadamadenya taabolo ɲuman sabatili sɛbɛn fɔlɔ ye Bigomu bila boli la min ye fasiri in kɛ a tɔgɔ de ko Musa Mahamadu Bagayoko ko Bougazelli k'a dɔn maatigɛ ngana ye Gwanza Bougazelli k'a dɔn Somajep Jibondo Bougazelli k'a dɔn an bɛ don ni minɛ i ko bi maa caman de bɛ cakɛda in na min nisɔndiyalen tɛ n'i ka mɔni bɔnna
Boubacar ke wajibi yo ye e tɛna se ka to jamana ka suɲɛni ni nganamu na ka jamana boso maa dɔw bɛ yen olu ti ji sɔrɔ e dalen don wari ka Bamakɔ yan Boubacar o de la jamana a ye wele bila kamalen dɔ ma min ye Daramani Kulubali Dara bɛna don min chômage la Boubacar yomba de ye i k'a dɔn kulekan bɔlen bɛ fan bɛɛ fɛ Mali yɔrɔ caman bɛ jango Bamakɔ yɛrɛ maa minnu n'olu kɔni tɛ ji yɛrɛ sɔrɔ k'u min jango k'u ko Boubacar k'o ye kawale min jɛ ka jugu cakɛda yɛrɛ bosolen don k'a bisi basa Boubacar k'a dɔn dɔw kelen bɛ k'u fa k'u kɛ ŋami chômage wari la ŋanamu ni bingani ani suɲɛni sugubulo bɛ ta k'a sarada cogo min ka d'u ye maa min ka d'u ye u b'olu ta baara la Dara nane a y'i sigi ka lajɛli kɛ ale ma wele gansanw Boubacar Dara bi wele don min o y'a sɔrɔ a welelen bɛ awa farafin tubabu jamana dɔw fɛ a bi baara de la a bi nafolo min sɔrɔ ye Boubacar a ka sara min n'o bi d'a ma ye jɔn wala dandow la nka a welelen a ko hatɛ nin ye faso ka wele kan ye n bi jɛ nin kɔ Boubacar k'a dɔn ni faso mago bɛ n na baara min na n bi t'o kɛ faamaw y'a jira a la k'a fɔ énergie du Mali i delila ka tɛmɛ ye hali n'i ma mɛn i ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ o de y'a hakili jigin i la i ka se ka na chômage bɔ bolo la Boubacar kuma min n'a nana a nana service papier ta ka cakɛda in lajɛ Boubacar a nana ye k'a fɔ yɔrɔ in kɔni kɛ bɛ nenburuba ye ka bɛn dɔw dama Boubacar k'a dɔn sugubulo dicogo o batolen tɛ Boubacar u kelen bɛ ka cakɛda in ni k'a boso 2 ye Boubacar k'a dɔn fankelen fanba bɛɛ lajɛlen bɛ taa olu yɛrɛ da a murumurunin de bɛ taa i k'a dɔn jamana yɛrɛ ka wakande kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ u ɲiw u jugu sunguru Boubacar k'a dɔn sunguru dɔgɔnin u b'olu ta su fara tile kan ni k'olu don baara la ɲininkali tɛ kɛ i k'a dɔn sɛbɛnfura ɲininkali tɛ kɛ o k'i bɔ yen Boubacar san o san min ye awa service da mobiliw ye u bɛ mobiliw falen i n'a fɔ duloki Boubacar k'a dɔn awa mobili min ma kalo 6 san kelen boli u sin k'o bila ka taa kurasa u yɛrɛ ye ten a ko nin damanda de kɛra sababu ye chômage ni k'a dafiri Dara ko nin di ɲɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ forobafɛ don o tuma an bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ Boubacar min ye wulikajɔ ni taabolo ye jateminɛ ka kɛ waasa cakɛda in ka se ka wuli k'i jɔ a nana k'o jateminɛ dɔɔni tɛ tɔtɔko la Boubacar k'a dɔn Daramani Kulubali wulikajɔ nana bolo d'a fɛ Boubacar ka samara don a bɛ su boli a bɛ tile boli maa minnu dalen bɛ foroba wari kan Boubacar k'a dɔn a nan'u daminɛ ten ngami ka dɔw ɲi kari ten kelen ka b'u da kɔnɔ jamanakuntigi de ko a ma ko Dara baara in tɛ k'a kɛ i n'a fɔ ne b'a kɛ cogo min na baara in kɛ i k'a dɔn jamanadenw ye o wulikajɔw nana boloda Boubacar k'a dɔn hali premier ministre Abdoulaye Mayiga o yɛrɛ y'a wele kɔsa in na ni ka tanu ni ba tɛ ka d'a kan ala ni a ye wulikajɔ min boloda ka ɲɛsin cakɛda in ma maa minnu ka nabɔnna Boubacar olu t'i to yen olu kɔni mina n'i ye olu kɔni ka to a tiɲɛ ani nkalon ni namara Boubacar olu b'o la a ko hali cakɛda dɔ bɛ yen n'i kɛra directeur ye Boubacar k'a dɔn yɔrɔ bɛɛ so kura bɛ d'i ma i yɛrɛ bɛ si yɔrɔ min na Boubacar u nana yɔrɔ belebeleba dɔ fɔ directeur yan de y'i ka so i bɛna yɛlɛma yan faso juguya la Dara ko nin yɔrɔ belebeleba in yɔrɔ in bɛ quartier du fleuve la a ko ayi yɔrɔ dɔ bɛ ayiwa chômage kelen bɛ ka yɔrɔ dɔ louer a b'o sara kalo la $1,000,000 munna ne bɛ taa don nin kɔnɔ i k'a dɔn ka service da yɛrɛ to location na $1,000,000 o tuma service ka yɛlɛma ye ne bɛ so min kɔnɔ n ye min sɔrɔ ka sɔrɔ service ta tɛ n bɛ t'o kɔnɔ Boubacar k'a dɔn a nana chômage ka bolofara in yɛlɛma i k'a dɔn o so kɔnɔ min dira ale yɛrɛ ma k'a ka taa si o kɔnɔ a n'a ka denbaya a ko ayi k'a t'o kun bɔ o tuma min ye $1,000,000 ye Boubacar k'o n'a bila jamana ka wakandi kɔnɔ nin damanda min kɛra Dara fɛ dɛ ni dɔw ka na kun b'o la nin bɛɛ lajɛlen de laban nana dimisa o yɛrɛ k'i bɔ i da bɔra k'a fɔ i k'a dɔn opération citerne Boubacar a ko i k'a dɔn nin ye janfa da ye min ye ji litre 1 1,700 essence hali a wari ka ca essence ye jamana kɔnɔ ji min bɛ bɔ jamana kɔnɔ Boubacar san o san i k'a dɔn funteni mana bɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen jiko bɛ gɛlɛya fo k'a fɔ k'a to ten Boubacar chômage nana jateminɛ kɛ o tuma ka citerne fa ayiwa ji la o maa ninnu ka sɛgɛrɛ waaso ka se ka lafiya ji yɛrɛ mètre cube 1 dɔrɔmɛ 20 ani dɔrɔmɛ 2 ni tama Boubacar nka ninnu kun b'a feere de
ma jɛpu ma i k'a dɔn 1000 ani 700 i yalima maa jumɛn bɛ to nin na k'i bɛ don da la a nana o fana jateminɛ o sugu bulon a y'o dafiri wari min bɛ don o la san o san Boubacar miliyari 8 ninnu dalen don o de kan k'a gabo jamana kun u bɛ sugu bulon di cogo min na Boubacar k'a dɔn a di cogo ye makari ko da ye nin ji ninnu citerne ninnu bɛ ji doni Bamakɔ fa dɔ bɛ yen Kati Kayi Sikaso Boubacar k'a dɔn u nana cakɛda dɔ sigi u ko min ma ko Soterako Boubacar k'a dɔn san o san u bɛ cakɛda dɔ yɛlɛma u bɛ cakɛda kelen in tɔgɔ yɛlɛma Boubacar ka a maa kelenw don a wari kelen bɛ bila olu de ka jufa la Boubacar k'a dɔn fɛn bɛ kɛ tile 100 ani tile 5 kɔnɔ funteni waati a ko wari jate t'a la Boubacar sabula a marché a fanga kun ka bon fo k'a fɔ k'a to ten min ye dankɔrɔba ye n'o ye Daramani Kulubali a nan'o dabila Boubacar yanni ji ka ta ka taa feere o ne ko munna an tɛ se ka kɔlɔnbaw se o wari dɛ a nana i k'a dɔn foraji baw sen fa bɛɛ lajɛlen la yanni ayiwa tilema fɛ ji ko ka gɛlɛya san kalo 12 ji bɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen bolo sabula o min ye foraji minnu sen na olu bɛ ji kan ka sari fa bɛɛ fɛ fuya Boubacar sɛbɛnnikɛla ko Dara ye nin damada min kɛ a ka ca Boubacar k'a dɔn mobili kura sanni a k'o ti kɛ kɔrɔlen min bɛ yen n'ale yɛrɛ bɛ kɔrɔlen min kɔnɔ bɛɛ b'i débrouiller i ka kɔrɔlen de la ale yɛrɛ bɛ kɔrɔlen min kɔnɔ o bɛ yen n'o ka ca san 5 ye. Qui dit mieux? Qui dit mieux? Mais non, ou bi dimi de do mana so ku to de fo mene. Opération citerne da fo de ka tigi de do. Ni mu ye sebeni. E opération si ji mi men fere mu gani ngo awe to fere ko wakili. Ama ne o mi ta sa to wa. Ah Allah. Wasiri Mali boli nogola Mali en forle be swel dila Mali boli nogola akuma fo mani de abe gelade ni ngunye sebeni anye mi mo humanité kono aka bi boli la humanité kramo ko to karabu fo ni tega do ne sebembe bo sebembe do ko amako nouvelle horizon nyadangura nouvelle horizon Mahaman Touré ni aka fasile ako mi segu sajuye anga makoro munum be nu hagili hereledu nu lu sigi be daga bunga e ko mi fevrier galot le galé en 2025 u ye lada ni ka latlen ko bawo mi segu saju ye olu koni bola sa segu du konnana ku kunda yoro minga o debe wele ko dakala ni ya laje o koni dara ni gata dugo de do ka nyeshi chama joro fanga nyamo ma jamana saba no ye faso maliba Niger ani Burkina Faso mo ma be sa ko de ye fanga de me baye ke be se ga ge here ka nyeshi ni fanga saba jamana saba ma wasa fanga ka se ga sinzi dugo do na wasa ka baro ni ga wulika jo be se ga nya ibolo choko mina ga mo ma fana be ke de ko bala ga jamana saba yin fanga ni ga tigalima e de bala ga dabali jugu tege dibila dibi ni walo be haklina na danga fana dona ni ga nyeshi utigila mo fana ma ni ya laje mi yesugu saju ye février galot le galete mele san 2025 o ya jara sa ka fo mi ye kene ngonna ya takunte dore asigi kunte dore goyi mi ye ongo jamana saba yin ayasi jamana saba olu jamana o be se ga bonno gola chugomina ni jamana na be bonno gola ba soro jamana de cheni mso demson ma wakoro ulu bele jele de benimisi wasa soro jamana nyamo ka fanga alata manina wani ya laje ko onga jamana saba o bele jele me se ga misali ye je kono bi wani ya laje ulu ko ni jombe ba fo chekili mo ma be ni ku ba fe ka ni jamana saba fanga ni ka adafri jongo ala ko ala ki tanye ki kotye ki shideba ni ya taka alaje o ko ni uyu tege ngoni shi ma do fana ma koyi kere ngonnana no ye parti yelema nyamae Musa Mara Joseph Mara de ni ya laje mi ye segu saju ka kuma laselaye no ye menda ye non non to di on me na bon Joseph ta ya lawa non c'est-à-dire que quand tu dis ça il y a trop d'engagement on sent en toi ko ni dobi yere foi tenna foi kanana foi glaka do mo ngolo la mara masa enako ni ye shi e damado ye nanzela Musa Mara tokoma ibi bamba e ka problème mi e parti yelema donde do e wa non ani to la kaba atonga nga seben gala garanga il a perdu sois honnête on ne fait mangolete honnête ye wa non asebele do journal le fils de Joseph Mara o sebele do asebele meke no te makala adira na dia nga ne ka il a perdu angata adam mi ye segu saju ye je dis non arrête que dama sabali je dis non à semaine de journal le fils de Joseph Mara au semaine de je vais te suspendre à ce que la fait là
Je vais te suspendre. Ah, so kule la fenigi la. Ajo soyi. Ne. Abana boy. Nam. Mi barci yela ma nyemaye Musa Mara jongo ala segu saju ga mallasela no ye meta ye chogorba ko ningo ko mi ye Musa Mara ye ko ki janto ko yele maka be sega Qur'an bo ki tege daka ka jira ka fo ka ma diliga jamana e dorome kelina wa no ko ni ye cheye ko ulu ke me ga kalo so badama na mo bara ko ninke jongo wala ka ga ti yera di anga kiritigalauma bawo mi ye tabulo doye meta ayo ko mai fano mi no be dibila ayo o korofo ni ga o kori aya jira ka fo ko politique mo ko wulimbe ale fana nove ale mi yesegu saju ga malazelai ka jira ka fo ko mi ye ale ka wuliga jodoye ka le ko ngela sababu yesa ko ga misiri do e wagande ko nafolo ni go ta go do akongona ni ka benja farida aywa o tabolo mi fleni ko qur'ana fleni atega ko nana abi tege daka ki kali ani Allahu chela ka fo ale ma delega do misiri commissiona wa ma delega ke misiri si kesiye wa ma deliga misiri si doroma kelendu wa ko mi ale raga misiri la tay na bora juma do ya keleina mi misiri la tagay ale to masoro wati bela jilena o mi vara fleni ye jongo ala fe mi nyini me Musa Mara fe me nda ka korofo do de ko mi Musa Mara ye ka Qur'ana keleinda aki tege ko ma era ko ka islamai aki tege daka ki sebe koro kale ko mi onga jamana ye ay nyama yo ke wati mina na sorla ma delika itege ma onga jamana a doroma kelena no ye cheye kalo sabai ka ko bara wale o konnana no make ka ka ti jo kiriti la mo nyakoro no te femi mana bo o kofe jongo ala o ya era samai aywa ni ngo sabai hali e bonete na ngele ade iba fenga so de wuli no fa o ti ga bara yo bana go madam ebe goni faraka ai ni ngo sabai so mina ya salo ka bo nouvelle horizon konnana mama ni touré aga fasiri wa ba disiki mengele ku ni nga boni seben mi nu ka ma le soir de Bamako wula sambi saba sebeni bo ka siriki o te bila ko yi la ya jara ni nya ka fasiri bo ka siriki ika no mi nye fenyena ma puma bali e go fenyena ma amakule yalma ma puma sawa dengoro Dramani Dumia nuka ma ko dengoro ikado Dramani Dumia aka fenyena ma naka pumana bo ka siriki ikado Dramani Dumia tara fase sebeni kala ko Dramani Dumia ko di bela jele ko ama dengoro akorofo chaelembe jamana kono fo ka fo ka toti bela jele bi sebe korosu ayi muso fini du ayi yelema ayi yere keta bo ka siriki ni bela jele ko ni adamata pumai mi woni jele do dengoro fasa ke na yere yi sebeni kala ko dengoro ikado ani shiratu ku mi nywana o yere de kera sababu ye ka mine ka du kaso kono bakasiri ka kumbe kaso la bi wati bo min woni ye plainti bakasiri ki plainti bisaba ani konondo mandat de dépôt bisaba ni konondo do kumbe dengoro no fe bakasiri ke ayetali minge note apna sanja mange sharatugu bulu de sebene kala ko ay wa minye dengoro katali ka tunu pelengetew sabula joni den nodo bakasiri ke keliku ay wa ana afinya bitada joni nguna nyingali tomi be ma chama de ko nyedo boasir ke o dekara sababu ye kasobo gardien surveillant de prison boasir ke kadu kumana sabula ma minyu ka syndicat comité syndicat nyamaye abla goita ale kuna foni dike goita ko boasir ke akwa bi jamana de befo ka bela jele la donia u ka fami ale soro de gora ka boli chugo ina ne goro mi to kaso kono ka boli ay de goro ma boli kasobo gardien bolo olu ma matunu olu bolo ama bolo olu bolo de goro bol la boli chugo minna ale bo nyefo nyema kame mi nye dengora yi apmi kaso de la olu bolo bogasir ki ka don nga mi nye kiratigala juge mi na ka dossier be kiratigala mi bolo bogasir ki o de lettre ke janvier kalo kle mo gani shegi ko ka dekoro bo kaso kono ka di élément flama mi nye gardu yi garde national mafla aka doluma abita frake amangene ni ay wa sharatiku yo sebe bogasir ki ka don ay wa yamariya to lu bolo ble ka di oroni be olu ya ta ka di ikado élément flaima u ka tanay docteur la docteur so ko ni ani ay wa kasu kiri bloche bogasir ki kado dengoro olu yere ame ko ay dange chugo minna bogasir ki olu te
a ma tunu olu bolo a ma boli olu ka maa bolo juge min n'o kɔni ye lettre de kɛ k'a ka bɔ kaso la k'a bɛ taa furakɛ Bougazelli o de bɛ ɲininka garde fila min n'a tun b'olu bolo olu de bɛ ɲininka Abdoulaye Goyita ko Ala sago malidenw sago o tuma n'a bɛ maa min kɔnɔ ko denkɔrɔ bolila ka bɔ kasobo de kɔnɔ k'a tununa a ma dankɛ olu bolo dɛ ko filɛ nin ye Bougazelli sɛbɛnnikɛla ko denkɔrɔ yɛrɛ tun bɛ bolo la kabini octobre kalo tile 16 sabula a bɛ kalo caman bɔ u bara k'a ɲini min ye commissaire principal Yaya Ɲambele o de kɛra sababu ye k'i tɛgɛ d'a kan sabula maa caman de taara denkɔrɔ ka degun fɔ polisiso la a ye nin kɛna n ka nin wari in tununa a ye nin kuma in fɔ n ye Bougazelli k'i k'a dɔn maa 39 olu bɛɛ lajɛlen de ye ɲangata sɔrɔ denkɔrɔ nɔfɛ a minɛkun filɛ nin ye Yaya Ɲambele kelen k'a minɛ o taara di kiiritigɛlaw ma kiiritigɛlaw fana kɔni ye a minɛ sa k'a don kasomoba la yanni ko ɲɛnabɔli ani kiiri kunba kelen yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ n'a tununa nin dununcogo in na kasobo mɔgɔ tɛ dɛ ko k'a fɔ diɲɛ bɛɛ k'a faamu k'a fɔ denkɔrɔ b'o la k'i to kasoboba de la a ma bolo olu bolo dɛ a kɔni dununa tununcogo min na kiiritigɛla min n'a ka dossier b'o bolo o min ye sɛbɛnfura kɛ k'a ka bɔ ka taa furakɛli yɔrɔ la a n'a tun bɛ ayiwa a tɔgɔ di garde fila min bolo olu de ka ɲininka olu t'a tunu tigɛ dɔn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le soir de Bamako kɔnɔ Bamako la soir de Bamako me o bila l'indépendant ne b'o ta Musa Bilali Sidibe ni y'a ka fasiri ye a ko min ye jɛkulu kura dɔ ye min n'a sigina sen kan novembre kalo tɛmɛlen b'a ye k'a fɔ u kun kɛn bɛ ka wele bila don kibaru tilamɔgɔw ma mais ka bɛn an ka ɲɔgɔnjalase soba dɔ kɔnɔna ma n'o ye CICB ye Centre International de Conférence de Bamako ka se ka taa kunnafoni di baro ta ka ɲɛsin don kibaru tilamɔgɔw ma n'i y'a lajɛ Alliance pour la paix et la concorde n'an k'a ma ko Tamzok APC n'i y'a lajɛ kɛnɛ ɲɛmaaya kun t'a mɛn ka di maa min ma i b'o dɔn wa min ye anw ka ministre de la communication ye min ye Alhamdu Aga Iliyɛmu ale de tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ a kɛrɛfɛ sa min ye général Elhaji Gamu ye Kidal gouverneur ka taa se Musa Aga Atayer ma ministre des Maliens de l'extérieur fo ka taa se Abdul Majid Aga Mohamed di Nasser ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na o y'a jira sa k'a fɔ u ka tɔn in a sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye bɛn ni kelenya ye o bɛ se ka ɲini cogo min na ka don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a minɛ jamana camancɛ bolo fo ka taa se kɔrɔnfɛla la i b'a ye k'a fɔ maa caman kɔni wulilen don k'a jira k'a fɔ olu nata min ye marifatalaw ye minnu kɛn bɛ fasodenjugu ye u ka jamana ma olu nata u kuma ɲɔgɔnya waasa min ye bɛn ni kelenya ye o ka se ka marifaw bila u ka se ka segin ka don jamana kɔnɔna na wa n'i y'a lajɛ min ye Alhamdu Aga Iliyɛmu ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ maa o maa bɛ yen n'u b'a la ka nin kɔrɔfɔ ni ka tila k'a baara kɛ ka taa sɔrɔla jamana ɲɛmɔgɔw ma u bila a la n'u b'a fɛ ka nin baara nin bɛn ni kelenya fɔ ka sabati mamurutigiw ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ ka taa sɔrɔla u ma jamana sen don a la k'u bɛ kalonna bawo min ye nin taabolo ye olu ka tɔn min ye n'o ye APC Tamzok ye olu kɔni ye k'a sigi sen kan waasa bɛn ni kelenya o bɛ se ka ɲini cogo min na ka don jamana seleke 4 kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya burudamɛ kunda burudamɛ mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ jamana in kɔnɔna na walima jamana kɔkanna na bɛɛ lajɛlen k'i fanga fara ɲɔgɔn kan waasa min ye mamurutilen ninnu olu bɛ se ka marifa bila cogo min na o ye baara kolo minnu fana kɛ olu kan ka dilan cogo minnu na o siraw bɛɛ lajɛlen ka taama sariya o ɲɛfɛla la waasa min ye bɛn ni kelenya ye n'a a kɔni futinɛ dugala nin kɔ jɔn ko ala min ye a fɔ min ye marifatalaw ye n'u ka futinɛ dugala nin kɔfɛ bɛn ni kelenya fiɲɛ o ka se ka bɛɛ lajɛlen ni ka an viva sa an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ maa jugu wɛrɛ foyi diinɛkɛla kana se ka kɛ sababu ye ni k'an fɔ ni ka an bila ɲɔgɔn na n'i y'a lajɛ min ye Alhamdu Aga Iliyɛmu ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ tɔn in a n'a wulikajɔ suguya bɛɛ lajɛlen sabati waasa min ye anw ka jamanaden minnu kɔni bɛ yen n'olu kɛn bɛ ka sira bila olu ka sira tilenlen minɛ u ka don jamana kɔnɔna na u yɛrɛ kɛ jamana ka tɔndenw ye waasa jamana sariya bolo minnu bɛ yen o ka se ka o sen da nɔw na wa minnu bɛ yen n'olu ye filibanciya baaraw fana kɛ n'olu ɲagini min ka kan fana o ka taa ni ka ɲɛsin u ma o de ka ɲi dɛ nin ye sɛbɛn sɛbɛn min na y'a salo ka bɔ l'indépendant kɔnɔna na Musa Bilali Sidibe a ka fasiri don
mbala cogo bɛ di dɛ karamɔgɔ tɔgɔ tugara ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn n'o k'a ma ko l'inter de Bamako kɔnɔna l'inter de Bamako n'i ye a lajɛ fasiri kɛba o ye bɛrɛ kulu bali ye bɛrɛ ko k'an ka taa université de Segu la dɛ sanayɛlɛ kalanso min n'a filɛ nin ye Daga Gunga e ko bi a kɔni a ko n'a dayɛlɛli kɛla nisɔndiya ye a daminɛw na bi na kamanagan ani nisɔngoya ani bɛnsɛnkɔniciya o ɲɔ ɲɛlen bɛ ye n'i y'a ta k'a lajɛ min ye nin université belebele in ye a dayɛlɛlen an bɛɛ lajɛlen ko jɔn ko Ala ni université in dayɛlɛla an ka marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na Bamakɔ na o bɛ sɔn ka sumaya nka min ye université Segu ye a recteur ni o ye Ezayi Dawu ye Ezayi Dawu e ko ale kɛn tɛ kira kura dɔ ye olu bolo wa ɛgɛ n'i y'a lajɛ jɔn ko Ala université in a yɛrɛ a dayɛlɛla a kan ka lataama cogo minnu na taabolo minnu kan ka kɛ université in kɔnɔna na Segu kɔnɔna na o de ye o bɛɛ lajɛlen sigila sen kan décret numéro 10 168 PRM min n'o ta la mars kalo dɔ tile 23 san 2010 a kɔni bɛ université lataamali maakamaw bɛɛ lajɛlen kofɔ wa min ye a baaraw kan ka boloda cogo min na o bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛlen don hali ɲɔgɔn ye minnu n'olu kan ka kɛ sanga n'a ka waati waasa min ye recteur ani maa ninnu n'o ye a ka sanayɛlɛ kalanso in kalanfaw ye n'an k'u ma ko enseignants ni enseignants chercheurs nin bɛɛ lajɛlen kɔni ni dusumakasa bɛ ɲɔgɔn na bawo min y'u ka laɲiniw o t'a la ka sabati université a kɔni kɛn bɛ sa min ye Ezayi Dawu ye a kɛn bɛ ka kulu kɔni tila fila ye fo ka se 3 ma maa o maa bɛ yen sa n'a ne ɲɛ dala ɲɔgɔn kan a bɛ kuma dɔ sɔrɔ ni ka fɔ e ye o kuma min bɛ fɔ e ye i tɔ ɲɔgɔn kan dɛ o de bɛna kɛ sababu ye aw bɛ ɲɔgɔn kɔni aw bɛ ɲɔgɔn haramu yanni lahara jɔ dɔw cɛ aw t'a fɛ aw ɲɛ ka da ɲɔgɔn kan ko yalima o bɛ kɛ baarakɛda walima cakɛda la ko maanifin bɛ bɛn ni kelenya sabati ye wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ da taara se kɔrɔfɔ min fana ma e b'o dɔn wa o de ye docteur Abdulayi Bengali ale tun ye sanayɛlɛ kalanso in o kalanfa dɔ ye université de Segu la wa n'i y'a jateminɛ maa kofɔlen in kɔni a tora a ka sara tigɛlen san 2023 a tora o tigɛli kɔnɔna na sa fo ka taa faatu a ka sara o ma se ka da a tɛgɛ min kɔni tun bɛ taa ko 50 bɔɲɔgɔnko o de tun kan ka di Ala ma hinɛna docteur Abdulayi Bengali ma nka a kɔni a sala kamanagan kɔnɔ a sala nimisa kɔnɔna na nin bɛɛ lajɛlen tun kan k'a to min ye université de Segu ɲɛmaa ye n'o ye Ezayi Dawu ye a ka segin a kɔ nka diɲɛ don o don i b'a fɔ ko kura diɲɛ don o don taabolo jugu kura dɔ o la fɛɛrɛ tigɛ bɛ a fɛ min kɛ bɛ sababu ye ka lakɔli karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen kɔ don ɲɔgɔn na nin sanayɛlɛ kalanso in ni janto ma kɛ jɔn ko Ala a sigikun a bɛ ɲini k'o jɛ hɔn nin ye sɛbɛn sɛbɛn min y'a salo ka bɔ l'inter de Bamako kɔnɔ Bɛrɛn Kulubali a ka fasiri Bɔra Sidiki n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le prétoire Amadu Tarawele ka fasiri don Bɔra Sidiki a ko san 1960 usine caman dayɛlɛlen kun bɛ an ka jamana kɔnɔ Bɔra Sidiki k'a don o kɛra sanayɛlɛba ye min fusara jamana ma kosɛbɛ min ye usines ye Société nationale de tabac et aliments du Mali Sonatam Bɔra Sidiki k'a dɔn ale bɛ san 60 la Bɔra Sidiki fɔlɔfɔlɔ ni usine in kun ye sangako da ye Bɔra Sidiki k'a sababu kɛ a sɔrɔ ani baara ni wulikajɔ min bɛ kɛ yen a fanga ka bon usine a sinsinnen kun don kosɛbɛ an yɛrɛw ka sabula sigarati dɔw kun bɛ dilan ayiwa an yɛrɛw fɛ yan Sonatamu fɛ Bɔra Sidiki ka bi o foro tɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ bilen i bɛ taba sira mɔɲɔ k'a fɔ a foro filɛ k'i b'o ye tuguni a bɛɛ lajɛlen taara Sonatamu kɔni bɛ to a kɔrɔ de bolo kosɛbɛ Bɔra Sidiki a ko n'i y'a ta k'a lajɛ sigarati ni alimɛti usine in kun bɛ nin dilan a feereli a n'a wulikajɔ jamana kɔnɔ a fanga kun ka bon kosɛbɛ Bɔra Sidiki k'a dɔn alimɛti dilan o nɔgɔyara Bɔra Sidiki min kɔni ye jamana ye i b'a ye k'a fɔ san 60 hali n'o y'a sɔrɔ Sonatamu ale kisira usine caman kɔni datugura walima k'u furan ka bɔ dugukolo sanfɛ ale kisira o ma ɔ san 60 min n'a kɔni y'o sɔrɔ sa janvier kalo tile 23 o nata Bɔra Sidiki k'a dɔn u b'a fɛ ka hakilina kura kɛ min ye wolo kura ye o da usine in na o de la u bɛna daw yɛlɛ a ka di maa o maa ye ka munumunu salo kɛ ka taa usine in kɔnɔna lajɛ a dabakun de ye Sonatamu bɛ se ka segin i ka dɔn a cogo kɔrɔ la Bɔra Sidiki k'a dɔn min ye maa mago ani maaya yɛrɛ dilali ye sigaratuko n'a nasiraw la a ko wulikajɔ la Sonatamu sigilen senga Bɔra Sidiki i k'a dɔn laban nana ayiwa privatisation in kɔni kɛra san 2002 a donnama in kama Bɔra Sidiki k'a dɔn maa wɛrɛ nin nana don Sonatamu ko la faso o ta ye o niyɔrɔ kɛra i k'a dɔn
dɔn bi saba ni seegin ye groupe libyen laïco mugan ani seegin min ye koralement mugan ni seegin Boubacar Seki ani club des investisseurs privés du Mali olu ta kɛra 5 ani tila ye a ko maa 260 o de bɛ baara kɛ Sonatam na san 2024 hali n'o y'a sɔrɔ min ye Sonatam ye wari bɛ sɔrɔ sigɛrɛti la o Boubacar Seki k'a dɔn miliyari 84 sefa wari u y'o de sɔrɔ Boubacar Seki dama k'o ma koyi min ye ayiwa Mamadou Traoré n'o ye PCA ye Sonatam na a y'a fɔ kunnafoni dilaw ye ko san 60 in ɲɛnajɛ u bɛna kɛ a kun tɛ dɛwɛrɛ Sonatam bɛna yɛlɛma caman de kɛ PCA kɔni y'a jira an bɛ don min na ko bi kɔrɔlen minnu n'olu ma ja walima ko kɔrɔlen minnu n'olu kɔni kɛra gɛlɛya ye Sonatam b'a fɛ ka ɲinɛ u bɛɛ kɔ Youssou Traoré a y'a jira k'a fɔ min ye sigɛrɛti donni y'an ka jamana kɔnɔ a feereli Sonatam kɔni bɛ sɛbɛn kɔrɔsɔn miliyari 50 a b'o de sara san o san impôt ni taxe ye jamana ye o kuma jɔyɔrɔba b'u la ni wulikajɔ ma boloda bɛɛ k'i ɲɛsin Sonatam ma Boubacar Seki a kana kɛ ko tɔw ye miliyɔn 300 taji a b'o de jeni Boubacar Seki k'a dɔn kuranko gɛlɛya in na san o san a ko o kuma Sonatam i k'a dɔn boloma kan ka d'a ka jamana fɛ min bɛ se k'a to hakilinaw bɛ sabati o yɛrɛ de la u yɛrɛ ye jateminɛ kɛ sa installation dɔ u bɛna kuran bondo dɔ sigi min kɔni ye centrale manga solaire ye min bɛ se k'a to u bɛ dɛmɛ cogo min na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le prétoire kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ tun kɛra le prétoire e k'o tɛ dansigi an ka bi don kibaru la bon depuis kɛ nin kunnafoni kan nɛgɛ ɲɛ 21 miniti 30 ne bɛ se ka na kumaso in kɔnɔ jɛmukan min n'an k'a ma ko bamanankan k'o boloda Badan Ture bɛ fɔ ne kɔ ni Ala sɔnna sini sɛbɛnfuraw bɛ bɔ an bɛ ye kɛnɛ kan k'olu lakali Ahmed tun bɛ jaw la min ye ayiwa fiɲɛ taafa ye o kun ye Djibson ye ka kunnafoni lase Boubacar Seki Daba Tunkara wa salam